Chérie de dumuni. Wala kung foi te na falen. Ki fa chokoli e ma dumuni e folo ko di fa wa. Ne rete ka sa foi famu e la sano. Wani fa ga te fa yimine. Ma don wala. Suma bon lo sisane. Na jadi. Idu yi fo se ga to ga dumuni do ni yame. Afam. Ne lo me fera fen no fi. Juste ne me faire un balade rondo là. Restaurant na soir jigar do là. Asilanya jadi ne amega so wana no wati be baro mi fona. Ana boga tanya la wati do fene kaimo. Ikaw yidi kain vraiment. O yidi kain toro. Yero. Awo bo ni ada ne wanna. Am sala ka fula bela nyongo pe uswa na so na bete ko ndo ngile ama bo nyongo roje. No, ni fem kadi do rore kadeu. Am sala ka fula be nyongo fe. Yero. Parce que là il était nyale ça. O jara ni toro vraiment. E de fana ko feeling kain sa. Jongi la café don. Awo don. Ni ka café ndun jara bide. Yero. Ama tiga buere ya. Cause good. C'est des tabacs là. Elle est là. Kili kanton baru mana? Dia nak chauffeur me baru ça. D'accord, nyame. Dengan telefon tak ada. Bitu! Bitu! Nah, tadi. Nah. Tadi mana? Tak kena kau telefon tak ada dama. Dekat ni join tadi deh. Oh, ada. Qu'est-ce que Nah. Yang fini sugu ila. Ni ma beta na kono do negaso ya. Barakelan panondo. Ni matte me ka bonyo ko ka tani fali. Ni nye ele ka mun ki soro ya. Bintu keni misala. Pano na do so blere adama keni. Wala ndin ni fu ten la bi. Mo bela. Ni ma siga mi fam. Ni ko yima ga tani ga telefon ta. Barakela wuli ko wata ta. O mala ni barakela de chia. Bebe, o te ko jugu esa. Ne chi. Ne ka barakela ne o te ko jugu esa. Kanu ke problem esa. Iya de ka kumule, ka ko feeling kan jugu mina. Mena fo. Uta. Amari. Okay. Ima biju ma kule. Je t'aime. Merci, moi aussi. Bitu! Naam, Tanti. Tumekaa nini kwa bayano? Adeni mina ko dimo ko susan ba ako. Ni ma fu man deni ngakula. Bicho, dere ka kare ka sanga ko. Biantin. Ça va. Ça va. A tout. Anbara. Ma. Nyari segna ko sebe. Ai segna bidon. Okay. Ye bara chama nge biwe. Ni bara chamba de yebi. Ni retla la mere. Afam. Bintu. Bintu. Naam, Tanti. Na. Ibu na Tanti. Tono wasa kita table. Koni. La ma to era tenyeme mo ni sai na tula. Kan ga kumbelo be bi jogan la gedi. To ji ba da ramiya. Dia. Bidu. Naam. Ika bonji fe kana mini ji. Wala ndini ko ba changu ito na. Me perdi ça. Tono, iya journée dum.
Ouais, Absara. Absara? Ah, Dieu merci. Sans comment nous c'est de circulation. Circulation, mais c'est on. Eh. Bidou! Bidou! Tanti. Ben, ne t'auras ça. Ah? Ne ma mère, ne t'y faut qu'on aille là. Oui, les gagnes qui les monnaie, mais de coulam, là, mais n'a pas de les banaux du Kama. T'as un ouvrier ici, à Taco. Ni deni boucher le hambu, ni ma femme fa attaquer. Femme faut qu'il me fasse. Tanti, d'ici là. T'en as rien dit là. Mais t'as quoi qu'il y a dit là. T'as quoi là il fallait la fiao. Et le quand il ne peut pas ni faire l'anté faire mine wallahi. Il se manie aussi ça né. Oh, mine chela. Ne repère de la ça. Fatim. Ah ben. Nem to nga tu atim do nga ko abi. Eh, ate sokona ya. Ne dala so ona ni. Bidou. Nam tanti. Baga fula ti mimi. Abso on aille. Ata kana nai. Kuyi obla ya mo la ngolo mblali. Abi mo de mo. Awo. Abi. Ibola te la barang fere. Yoro ya te bane ya. Tabani sambla taranje ka ba. Abana. Yatla kana hatu bli ko yin. Eh, akun salia be fa ka fo dimo ko shukon masa yi kono wallahi be balnena. Aka tiri fo fa mena dumini. Wallahi. Dumini wala ka turu lare wa ani ko to sel go fla go no fe. Pakasa. Eso mo ko fana kene na duwa kono war nyinna. Ali, Moume, il va voir. Nitigi sanama ya defend. À chaque fois dans ce gira, il est tout miri droit là. Mon gira. Sumi. Ega ni kuma jara. Ni kama na ganin bare du. Wanta do ma ke tuganga. Ni mi ga bana fo. Ite fura sura la. O kuma che. Ngane rebe fege iniga. Na fad mene mi muso furuguna. Muso furuguna fa ka chane. Furu la bato bolen ko fa la. Che mo ko kanga jo fen fena. Muso kan ko kai. Ani che so mo kulu la do wanyo. Na ega ni kuma la ni jume. Sumi. Globila. Ne muso furu. Ba mi na fo ne che kana. Chodi. Sabula ne muso tiga okipe ne ka fuela. Ne ka dumuni. Ne kolji. Ne ka glana be. Ne ka finu. Al ne ka alamata calcium koli. Ne ka barakela de ba bebe. Che. Fatim te songa foi kelengane yano. Wati jonga Fatim nga barafia. Bara kele mala ka se ka fengele mi. Oye ani snobu. Mathieu va non. Il mène hier en coup. Pendant tout ce temps, il m'a foutu mon boy. Donc te fe kan ko na kale mo koy. Sabula be mona kam na changer. Mathieu, Bintu de segane do abulu. Wati be bintu. Ani Fatim meta nyengena. Abe do nyengena ka so bintu wole do be se la ka takadam. et tu joues match. Ali for la bateau nyuma Fatim se ka kende. Ne kon ta do mina ke to am na ere. Mais tu as remarqué tu comme non.
a kɛcogo ɲuman bɛ ne kɔnɔ hakilina dɔ bɛ ne la ne k'i gɛrɛ ne la n ka cɛ nin tigi ta k'i sɛ dun i bɛna résultat fɔ non terikɛ i ka nin kuma in ye cɛ wara mun kun ka ci ɲama foyi t'a la ne ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ Fatimi n ye fini san ka d'a ma ka sabara san ka d'a ma wa n m'a la kontan ma deli ka ɲɛji d'a ɲɛ la nka ne ye nin kɛ a bɛna dɔn k'a fɔ k'Ala ye kami ɲɛgɛn voilà n ka cɛ i b'a dɔn kana to k'i yɛrɛ la stress nin ko ni ninnu na quoi i m'a faamu wa ni ko kɛra tan dɔrɔn i réfléchis bien n ka cɛ i bɛ solution ɲumanba de sɔrɔ i ka nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ voilà a bila i kunna dɔrɔn voilà fali ye fali de wa hali an filɛ yɔrɔ min na sɔgɔmada in na a y'i ko dɔrɔn ka sɛki ta parapara ka bɔ k'a bɛ taa kɔrɔmuso fɛ yen nɔ dumuni ma tobi foyi foyi hali ne filɛ yɔrɔ min na n ma daraka dun ne ka fɛn bɛɛ ye Bintu de problème t'a la n ka cɛ o tuma an tɛ taa ɲɛɲini kɛnɛma ok i bɛ sɔn ka fo dɛ yaba dara Ndagawuli e ni fama sa Ayera fama yɛrɛ. ayi ni ne ma na e tɛ taa o E Fatimi ko de ka ca sa. awɔ e ka kote ban koyi e de kɛlen don k'i yɛrɛ datugu so in kɔnɔ yan nɔ k'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko fɛn sugu dɔ i tɛ bɔ i tɛ taa ci la i tɛ mɔgɔ ci fɛnɛ o tuma n'i furula o i kɛlen ka soladen yan Ala Dagawuli o tɛ sa baara yɛrɛ de ka ca ne bolo san nɔ. N'a fɔra i bɛ tila so kɔnɔ entretien na ka cɛ ka entretien kɛ i se ka temps sɔrɔ k'i bɛ bɔ. tiɲɛ na n'i bɛ tila nin bɛɛ la i tɛ se ka temps sɔrɔ k'i bɛ bɔ o tuma na e de ye nin bɛɛ kɛbaga ye yan Ne de b'a kɛ ni ne ma baarakɛla tɛ se ka baara ninnu bɛɛ kɛ dɛ. e tɛ se k'a fɔ k'i cɛ ka baarakɛla ta ka d'i ma i k'i lafiya mun na k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'i yɛrɛ nin tɔɔrɔ gansan ten dɔrɔn Hali ni cɛ ye baarakɛla ta ka d'i ma e kan ka cɛ ka entretien mun kɛ o baarakɛla bɛ se k'o k'e place la. o tuma ne ye faamuya o n'i ye baarakɛla ta tasuma cɛla san kun ye jumɛn de ye Ka tasuma cɛ kɛ i bolo bana jeni tɛ yan o ye awɔ. mɛ i bɛ tasuma cɛla san ka tila k'i bolo da tasuma la cogo di tuguni nafa jumɛn b'o tasuma cɛla san na baarakɛla ta kun de ye walasa e ka lafiya ka baaraw kɛ o cɛ ka baara o sokɔnɔ baara a baara bɛɛ ye baara cɛ muso baarakɛla ta kun de ye baara kɛli ye o E Fatimi waa saba ka ca o ma dɛ k'o di waliden nana sumalen ma dɔrɔn ka taa n'a ye ten tɔ e kɔni e tɔɔrɔlen don ko cɛlasigi baara ne kɔni tiɲɛ na nin problème tɛ ne fɛ yen ba ne ka baarakɛla de bɛ ne ka fɛn bɛɛ kɛ kabi dugu mana jɛ ni ne kɔni ye n ko ka ban sɔgɔmada fɛ ka na n sigi o ye baara bannen pewu o ye ne ka baara bannen baarakɛla de bɛ baara bɛɛ kɛ k'a daminɛ sɔgɔma fɔ su ale bɛ baara bɛɛ kɛ hali ni pɔgɔ yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la ale de bɛ pɔgɔ ka cimisɛnninw kɛ baarakɛla waa saba ka ca o ma dɛ Fatimi i bɛ fili ba la dɛ cɛ ka entretien baarakɛla ma k'e place la o tuma baarakɛla de furula ka na ni e de furula ka na du kɔnɔ cɛ ka entretien e de kan k'o kɛ ma yɔrɔ furaw ni minɛnɔgɔ ko fɔ o ye baarakɛla ka baara ye nka ka cɛ ka cimisɛnninw kɛ e yɛrɛ kan k'i jija o la. cimisɛnnin wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ cɛ ka cimisɛnnin bɛ ban n'a nana dumuni min bɛ sigi a kɔrɔ baarakɛla bɛ dumuni de tobi baarakɛla b'a sigi ji min bɛ sigi a ye kɔrɔ ji min bɛ sigi a ka taa ko baarakɛla de b'a sigi a ka taa ko n'a ko fɛn baarakɛla de b'a kɛ ne ko ne bɛ ɲini e ne tɛ se ka nin kuma kɛ ne ko Fatimi o de y'a to e tɛ se ka bɔ i yɛrɛ la e ka furu nafa ye jumɛn ye sokɔnɔna kɛ sokɔnɔna cogo di e mɔgɔ min ma se ka kɛnɛma ta kɛ e bɛ se ka sokɔnɔna ta kɛ ka ɲɛ n'a donna k'a da kɛ ayi Fatimi hali o yɛrɛ tɛ se k'o ɲuman kɛ e ma se ka kɛnɛma baara kɛ e bɛ se ka sokɔnɔ baara kɛ cogo di hadamaden si tɛ mɔgɔw la bilen koyi ni m'i dusukun n'i kɛra ni lafiya walahi i bɛ sa fu ka sɔrɔ i sa kuma ma se fo mɔgɔ bɛ sa k'i si tɔ to n'i dun m'a dabila ne kɔni dalen don a la i ka papa tɛ a bɛ ka baarakɛla in furu k'a bila i place la fo sa furu la a t'u ka b'i da e tɛ ka baara kɛ o a t'u ka b'i da fɛn bɛɛ cɛ baarakɛla de b'a kɛ cɛ ka fini ko baarakɛla a ka hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali caleçon baarakɛla de b'a kɛ cɛ ka dilan o tɛ fini nɔgɔ dɔ ye o man ka kɛ o Fatimi ne tɛ fɛn sɔnni nin de ka kari kari ne tɛna ɲɛ nin kuma la koyi Ndagalu ne bɛ taa fɔlɔ an b'a kɛ ten k'an bɛn y'a mɛn ni kɔfɛ ni i yɛrɛ sɔrɔ wagati min komi temps t'e bolo n'i yɛrɛ sɔrɔ kuma na an bɛ kuma awɔ mun kɔni tɛ ne kɔni b'o kɛ dɛ wala mun na n'i f'i ɲɛna baarakɛla bila i ka baara kɛ awɔ i ka e k'i ta kɛ dɔrɔn k'an bɛn mun na mɛn muso bɛ se ka kɛ ko n'i furula k'e tɛ baara kɛ du kɔnɔ
Nah. Ne bɛna bɔ yanni n ka na sɔrɔ i ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ i filɛ ni mɔgɔ tɛ yan ka t'u ka kuma caman k'i nɔfɛ i ka baara tigɛ ka ɲɛ i ka n ka tobili kɛ fo k'a ɲɛ tulo b'a la i ka yɔrɔw furan ka sokɔnɔna in sanfɛla bɛɛ arrange ka ɲɛ dabali sanfɛla bɛɛ ka arrange dɛ i y'a faamuya ni puwa wulila a ka daraka a n'a mago bɛ baara fɛn fɛn min na k'u ka k'a ye a ka cimisɛnnin fɛn fɛn i k'ulu kɛ yanni n ka na a bɛ sunɔgɔ la n tɛ fɛ ka déranger n bɛna taa ci la ka na n'a wulila i b'a fɔ ko n taara ci la. Awɔ n y'a mɛn tanti ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna kunun an ka mɔgɔw ye ne wele ko ne ba banabagatɔ nana ne bɛ fɛ ka taa lajɛ dɔgɔtɔrɔso la. Bintu ne ka mun de b'e ba ka bana na n'e ba banatɔ nana ne ka mun de b'o la sisan o tuma na o sɛbɛn ne y'a faamuya e ba bɛna ne ka baara kɛ ne ye yan. Awɔ tɛ ne dun tilara n ka baaraw la. N ka baara ka kan kɛcogo la yanni n ka na n tɛ kuma caman fɛ dɛ i ba sara wa balo la a bɛɛ bɛ e de ma a foyi tɛ ne ɲɛ sira la i ka n ka baara kɛ yanni n ka na ala kosɔn n tɛ kuma caman fɛ i tulo n ka kuma la kɛ ne bɛ taa fɔlɔ. Oui. Merci Bintou. Tonton ne yɛrɛ tun mago bɛ i la. O ka di. Ko ni sura ne wulila ko ni bamuso banabagatɔ nana Bamakɔ yan nɔ k'u dalen ni congé ne bɛ fɛ ka taa bɔ a la. Sadi o ko nin bila ka suma man ka tɛ ka bɛn ne. Mais ne y'a fɔ tanti ɲɛna a ma sɔn dɛ a ko ne tɛ taa yɔrɔ si ko ne k'ale ka baaraw kɛ. Problème foyi t'a la. I komi ne bɛ ka taa baara yɔrɔ la i ka i changer siɲɛ kelen an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o. E yɛrɛ bɛ tɛmɛ k'i ba lajɛ a bɛ kɛ sababu ye n'i ba dɔw sen fɛ. Fatim. Fatim. Ah, bébé. Bébé, on est. Awɔ. Fatim. Depuis kun na si ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye nka n ko occupélen don an ma se ka fɛɛrɛ ka kuma. O ka di. Awɔ a ka di. Juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman. I dɔgɔmuso kan ka don dimanche nata. N'a tɛ k'i ma baasi. Ne dɔgɔmuso. Ka don cogo di? Ne dɔgɔmuso sugu jumɛn fɔlɔ? Parce que dɔgɔmuso tɛ ne bolo dɛ. Ne de y'an ka du lakare ye walayi. A bɛ n'a fɔ i m'a faamu dɔɔni. I sinamuso kan ka na du kɔnɔ dimanche don. Ne sinamuso. Awɔ. Bébé. Ne sinamuso. Ayi. Ne bɛ sugu la. Ça fait ne y'a faamuya. E ni ne kan ka ɲani bɛɛ. Bébé ma miiri dɛ. Walayi ma miiri. I ma miiri ma tasi a ka haramu. E ni ne kan ka ɲani bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ san joli furu. A ka taa bɔrɔ jan dɔ ta ka na parce que e ye dɔɔni sɔrɔ. Dɔrɔmɛ kelen bɛ ka ɲɔgɔn gosi ye poche la ka kɛ dɔrɔmɛ fila ye. K'e bɛna taa muso dɔ wɛrɛ furu ka na fara ko ne sinamuso e bɛ n'i sigi tugun k'o fɔ ne ɲɛna i ɲɛ wɔrɔlen de la. Bébé ma miiri dɛ. Ayi kɛcogo t'o la yɛrɛ. Ka taa mɔgɔ wɛrɛ gansan ɲini kɛnɛma ka na n'o ye ka n'o fara ne kan. N bɛ n ka furu la. Ko ne sinamuso. Bébé e tɛ bisimila mɔgɔ ye walayi. E tɛ bisimila mɔgɔ ye hali fitinin na wa e bɛ sa ta a ka haramu. E tɛ miiri i tɛ tasi miiri bali kɔnɔ wo kelen. Fatim, kuma tɛna foyi ɲan na tugun wa dimi tɛna foyi ɲan na. I se tɛ ko o ko la i bɛ dugawu kɛ o ko la wa i sinamuso i b'a dɔn i komi i tɛgɛ ci fɛnɛ. Ne b'a dɔn. Kojugu. E bébé. Ah chérie. A ye to i ka na yan dɛ. Chérie on est là. Awɔ. Kan foyi. N'Ala ma baasi kɛ
dimanche yan ko wa sɔrɔ bɛɛ banna Fatim ala sago i bonyama la i sinamuso filɛ Ali ne ka baarakɛla Ali